lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka hakɛto ɲini kaw fɛ min ye kunnafoniw daminɛni la retard la dɔɔni an b'a fɔ a ɲɛna sa ko bi ye alamisa ye juin kalo tile 6 san 2024 an ka kunnafoniw olu bɛna tali kɛ mun na bankiw ka baara bila ale daminɛna bi ale ni warimarasow ka taa se station ma a sababuya kɛ min ye INTM secrétaire général adjoint n'o ye Amadou Nba ye bankiw ka bolofara min bɛ INTM kɔnɔna na o ɲɛmaaba ye ale minɛna kunu pôle économique maaw fɛ k'a bila kaso la ko sabula an ka jamana kɔnɔna na bankiba dɔ fana bɛ yen olu fana ka jɛkulu ɲɛma o de kɔni ye sɛbɛn don ka taa ale juguya la baara ninnu kɛra cogo min wulikajɔ minnu kɛra k'a daminɛ kunungo fo kana se bi la an bɛna an da don o la k'olu ɲɛfɔ aw ye Sikasokaw fɛ min ye bingali ye ka bi denmisɛnnin fitininw kan ko a bɛ ka juguya Bamako ya Bakɔ Jikɔrɔni muso minnu bɛ yen n'olu bɛ muso ɲɔgɔnw ɲini o bɛnna npogotiginin fitinin dɔ kan o ko kɛra cogo min an na o ɲɛfɔ Sikasokaw ta in o ye san 5 ye Bamakɔkaw ta o ye san 17 ye waleya in a bɛ ka caya bi an ka jamana fan caman fɛ n'an bɔra Sikaso Bankasikaw olu bɛ wulikajɔ la yaasa u ka dugu bɛ se ka jɛya cogo min o baarabaw olu bɛ senna min ye maa kelen o jogina ka maa fila misi fila ka taga ni o ye o fana kɛra Bankasikaw fɛ yen ba fila bɛ denmisɛnninw tun bɛ dɛfu la ye denmisɛnnin 73 o de ma ye dɛfu kɛnɛ kan ayiwa anw yɛrɛ kunnafonidilaw fana tɔgɔ bɛ sɛbɛnw na yan bi dɛ ko dɔ kɛlen don ka taa Orange Money sigi Aki tɔgɔ la a bɛ yaala ka wari minɛ arajo sow la ko Aki ko ten k'a k'a ci Orange Money jamana ye tiɲɛ yɛrɛ la haute autorité de la communication o tɔgɔ la ka yaala ka taa arajow fɛ yen ko Aki ko komi a ko bɛ taa a b'a ci nin numéro Orange Money na k'ale Aki baarakɛla ye Aki ye communiqué kɛ ka ɲɛsin a ma conseil des ministres o kuma bɛ an bolo o y'an ka sɔgɔmada in na saraba ye min ye farikolo ɲɛnajɛ ye Gana ni Mali olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi ko André Ayew ale tɛna na ye kɛnɛ kan nka min ye Kudus ale ni partenaires olu kɔni bɛna na yan yaasa ka se ka na nin balontan in kɛ ne ale bɛ tali kɛ Coupe du Monde san 2026 kunungo Faransi ale ye se sɔrɔ Luxembourg kan bon o fana tɛ équipe ba ye ten Ngolo kɔni jouera ka ɲɛ a kɛra ko Ngolo ma deli ka bɔ Faransi équipe la fiyewu Faransi ye 3 ani fukɛ ninnu na kunu sisan o ni Canada fana kan ka jouer sini min mana bɔ o fana na an na olu bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan aw bisimila Jani.ml FM ale kɛnɛ kan bi Amara an bɛ tasibila kɛ Jani tɔgɔ dalen don maa min na o y'anw yɛrɛ ka musokɔrɔba ye ale ka sumaya yɛlɛmani san 18 ye bi ye an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka musokɔrɔba dayɔrɔ sumaya Ala k'an mɛn ka saraka bɔ a ye a y'an kɔn kiti min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya fila don nka filaw ka ko kibaruya bi yan don o don an yɛrɛ bɛ e min kana ban an ka nɔnɔmugu la Amarabari Ala ka hakili ɲuman d'a ma Ala ka hinɛ an ka foro bɛɛ lajɛlen na sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala ni ko Ala doliden mɔgɔ ka ko n'a sara i b'i yɛrɛ sɔrɔ ni maa min ko k'i bɛ jɔni kunnandi bali a ka hɛrɛ la n'Ala m'i malo k'a k'i ɲɛna a b'i fa a bɛ k'i kɔfɛ subaya ja ye ɲɔgɔnba dun ye dɛ wa kelebetɔ o bɛ yɛlɛ ba bosolen dalen la dɛ a bɛ san 2 bɔ Faransi jamanakuntigi n'o ye Macron ye a ko bi olu ye maa minnu bila jɔnya mara kɔnɔna na n'u ye jamana minnu coloniser ye ko nin san 5 laban in na k'olu bɛ ka porokoto ka bɔ olu bolo ko waleya in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko maa minnu bɛ kunnafoni di Faransi tɔgɔ la farafinna k'olu caman y'u bolo jigin
bolojigi kololo ko nana sɔrɔ mun fɛ ko bɔlɔlɔ siraw cayara farafina denmisɛnninw caman ye kalan kɛ u bɛ kow ɲɛdɔn u yɛrɛ bɛ kibaruyaw di n'i ye fɛn fɔ min tɛ tiɲɛ ye u bɛ se k'a kɔ kari wa hali e yɛrɛ bɛ ko min kɛ i ka so kɔnɔ n'i ma farati a dɔw jaw b'u bolo gundo la ko ni fɛnw bɔ u bolo Macron ko nin nana ni degunba ye Faransi ale ka kibaruya dirila farafina maa minnu tun b'a baara kɛ sifinnakaw minnu tɛ baara la maa minnu bɛ n'u ka telefɔni b'u yɛrɛ bolo waliya min ka d'u ye don min u b'o k'a sanfɛ Macron ko fo o taabolo in k'o ka falen o falenni hukumu kɔnɔna na u ko ko u ka Faransi kunnafonidicow ani u ni jamana minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'olu ka wuli ka jɔ kɛ u ka musaka fara ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ sɔrɔ farafinna u t'a kɛ ni maa wɛrɛ ye dɛ an yɛrɛ farafinw u b'a kɛ ni anw de ye waleya in hukumu kɔnɔna na bi maa minnu bɛ kunnafoni lajɛ kosɛbɛ u b'a dɔn k'a fɔ bi ko Faransi kɔnɔna na Faransi kunnafonidi gafe minnu ɲɛsinnen don farafinna ma u b'a fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'u kɛ kumakan kelen hakilina kelen miiriya kelen nka lafasa jɛkulu minnu b'a kɔnɔna na n'olu ye kunnafonidilaw ka lafasa jɛkuluw ye olu de murutilen don u bolo n'o tɛ sɛbɛn in labɛnnen don ka ban pewu u kan ka taa n'a ye k'a dantigɛ o sumayara Macron ɲɛkɔrɔ maa dɔ bɛ yen n'o ye muso ye a y'o sugandi k'a fɔ o ɲɛna ko wari filɛ farafinna jamanaw kɔnɔna la a ye maaw ɲini maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen bi ni nafoloba bɛ olu bolo maa minnu bɛ yen n'u tɔgɔ ka di maa minnu bɛ yen n'u bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ kanw caman fɔ u ka jamana na n'u lamɛnnen don ni mɔgɔw b'u fɛ ni mɔgɔw b'u ka kumakanw lamɛn aw ka gɛrɛ olu la a ka taa olu ɲini yaasa anw ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min sabula Faransi kunnafonidi gafew u bɛ ka datugu farafinna yɔrɔ caman na a ko k'a misali suru ye min ye hali olu ni jamana minnu ka di o jamana dɔw yɛrɛ bɛ k'u ka arajosow datugu ka sababuya kɛ waleya cɛjugu ye a ye misali ta Macky Sall kan Macky Sall min ni don nataw la an bɛna n'an da don o fana ka ko la sabula o ye min kɛ maaw ɲɛna ko Sogɛli ye kuma min fɔ k'a y'a fɔ a kun fɛ yan jama ma fanga di cɛ ma koyi Macky de ye fanga d'a ma nka o y'an ka don dɔ kuma ye an ti don o kɔnɔ bi an bɛ tɛmɛ o kɛrɛfɛ n bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun na mɔgɔw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ Faransi yɛrɛ de wulilen don k'i jɔ ka fɛɛrɛ tigɛ anw minnu bɛ kunnafonidi la anw minnu bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ arajoso ni teleso bɛ minnu bolo maa minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ artisiya kunda maa minnu bɛ n'olu ye jamana magobatigiw ye minnu bɛ se ka ko ɲɛnabɔ maaw ka sɔrɔ mun bɛna se u ma ka gɛrɛ u la ka hakili falen baaraw kɛ kunun ko n y'a mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ ko muso dɔ bɛ k'a tɔgɔ ye ko Jɛnɛba Keyita Montreuil Faransi kɔnɔna na i b'a dɔn maliyɛnw ka ca yen de ale sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma ale ye yen maire ka dankan ye an ye kibaruya mun sɔrɔ Jɛnɛba Keyita in a bilalen don baara min na o ye ka na Mali la yan maa minnu bɛ yen n'olu ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye n'olu ye seko ni dɔnko tigilamaw ye aw yɛrɛ b'a fɔ minnu ma ko kunnafonidilaw an ka kanw bɛɛ lajɛlen na ani influenceurs a kana olu nɔfɛ muso ye nin waati laban in na Bamako ni Paris kɛlen don a bolo ko nu ni da don o don a bɛ taa don o don a bɛ segin tile laban in na maaw ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ sanfɛ k'a bɛna billet san ka di Aigle ka match la an y'a mɛn kunun ko sariyatigiw y'a finitigiw y'a wele k'a ɲininka a dalakan na an ɲɛ bɛ an yɛrɛ ka kunnafonidila dɔw la u bɛ k'a fɔ ko kuma tɛ tiɲɛ ye dɔw bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don nka an kɔni bɛ min dɔn e ye Montreuil de maire ye a dankan ye Faransi bɛ balontan na Faransi e ma taa billet min san ka di olu denmisɛnninw ma e bɛ n'o san ka di anw ma cogo di o tuma anw de cɛ ka ɲi n'olu ye wa bɛ mun de bɛ yen minnu ye kala ta e ye e tɛ ka min kɛ olu ye yen e bɛna o kɛ yan cogo di ni muso kelen ne hakili b'a la i bɛ ka tile la a tun b'a fɛ ka kɛ député Mali la yan a y'a da tulo la k'a da jaba la ka jɔyɔrɔ ɲini kolo kan a ma se ka ɲɛ sɔrɔ
an da tɛna na don a bɛɛ la bi kosɛbɛ mais an kɔni bɛ min dɔn n'an ko an b'a fɛ ka k'an yɛrɛ ye wari bɛ wari la an k'olu ye k'olu to yen dugutaga bɛ dugutaga la an k'olu ye k'olu to yen natabaya bɛ an k'olu dabila waliya dɔw bɛ an k'an yɛrɛ minɛ olu la maa mana na k'a fɔ ko Mali yan'aw ka girin ka d'a kan a y'a ɲɛɲini aw k'a ɲɛdɔn yan'aw ka kumabaraw ni fɛnw di u ma sabula caman bɛ yen bi u b'an sɔrɔ ni min ye joona o ye wari n'i ye wari bɔ ka ban hakili ka baara bɛ dɔgɔya bi Jɛnɛba Keyita don an y'o ye an y'o dɔn nka Jɛnɛba Keyita ɲɔgɔnna caman bɛ nalen congé kɔnɔ ale Amara Keyita ɲɔgɔnna caman bɛ nalen ka taa fara Kɛba Jalo ɲɔgɔnna caman kan maa minnu donna aw ka bɔlɔntankulu la ka ban u donna aw ka kunnafoni n ko dɔw bɛ ka muso défend aw yɛrɛ kunnafoni di ɲɔgɔn dɔw bɛ ka muso défend bi mun nana n'o ye mɔgɔ min bɛna yan tuma bɛɛ i bɛ ka tile la a kun bɛ yan tuma bɛɛ bi ni a fɔra ko sigana kɛr'o la ko anw ka finitigiw y'o wele k'o ɲininka a dalakan na ka sababuya kɛ a bɛ baara min na an tɛ k'a faamu Montre maire dangan Bamako ka kɛ ka base o kuma Bamako bɛ voter ye de donc an hakili to an yɛrɛ la fɛn caman bɛ ka labɛn ka ɲɛsin jamana in ma a bɛ maa minnu sɔrɔ kosɛbɛ o ye anw kunnafonidilaw ye o ye artistes ye o ye seko ni dɔnko tigilamaw ye o ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ u yɛrɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw wa hali n'an m'an kɔlɔsi an ka kunnafonidi cakɛso caman b'an bolo yan an ka agent de communication caman b'an bolo yan an ka laadala baarakɛyɔrɔ caman b'an bolo yan u bɛna don a bɛɛ la ni wari ye k'u sago ɲini fo hakili ka baara kɛ Jɛnɛba y'a maa fɔlɔ ye a bɛ se ka kɛ maa wɛrɛ bɛ yen mun bɛ baara yɛrɛ la yan min ka jugu dɔw bɛ na kuma dɔ la ko ka CNT ci u b'a fɔ k'olu ye maliyɛnw ye k'olu ye baara kɛ M5 kɔnɔna na u ɲɛ tɛ n'a ye CNT ye dɔw bɛ na u b'a fɔ k'olu tɛ fɛ ka sogɛli y'u ɲɛ na a caman mana bɔ ka taa u bɛ taa u sigi ka vidéo kɛ Asimi yɛrɛ compte la ka mɔgɔw sara k'a kɛ bi an ka k'an yɛrɛ fɛ an k'an faso minɛ foyi tɛ anw bolo ni nin Mali in tɛ hakilisigi waati ani Maliyɛn yɛrɛ bɛ ka min degun min kun bi n'i y'o jate minɛ Maliyɛn ka sɔn san 1 ani kɔ courant tɛ a bolo an yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko halisa 300 logement mɔgɔw ka courant mana han u tile 8 ye nin olu tɛ ka courant sɔrɔ donc nin ye sɔgɔmada in na komi an ɲɛ b'a ko la bɔlɔlɔ sanfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kunkurunin min kɛ fɔlɔ o ye nin ye ka kɛ ni Jɛnɛba Keyita in ka ko ye nka a kelen tɛ dɛmɛbaaw b'a la a bolo yan ka ban Sinabefu maaw olu ka baara bila a y'a to bi banki bɛɛ lajɛlen datugulen don fana bɔra BDM bankiw la essence feere yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugulen don fana bɔra Yara service la mun ye Yara tɔ kelen dɔ in ye olu kɔni bɛ ka baara kɛ n'o tɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen datugulen wa min ye kumaɲɔgɔnya ye INTM secrétaire général adjoint n'o o ye Amadu Ba ye n'ale minɛna kunu hakili la k'a fɔ an ye kibaruya min sɔrɔ gouvernement ɲɛmaaw ni fanga jamana ɲɛmaaw u ni INTM maaw kumana u ye hakililadiw kɛ ɲɔgɔn ma sariyatigiw olu b'u ka baara o kɛcogo kan min ye Amadu Ba ye nominali yɛrɛ kɛra kun jumɛn na k'o ɲini k'o ɲɛdɔn waliya in kiiritigɛlaw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di yaasa an ka bɔ nin degun in kɔnɔ o fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ nka min ye Sinabefu ye ale y'a fɔ a ka tɔndenw ye k'u ka grève min kɛ o grève bɛ sen na kununko bourse du travail la INTM yɛrɛ sen donna kɛlɛ la ale ye lajɛ belebeleba kɛ ka ɲɛfɔli k'a ka mɔgɔw ye k'u hakili sigi k'a f'u ɲɛna k'a fɔ k'u ka secrétaire général adjoint ko a ko ɲɛfɔra jamana ɲɛmaaw ye ko baaraw bɛ ka kɛ cogo min na ni jamana ɲɛmaaw ye k'o ɲɛf'u ka tɔndenw ye min ye INTM belebeleba ale ma don grève la fɔlɔ nka a ka tɔn ɲɛmaa dankan fɔlɔ n'o ye Yakuba Katile ka adjoint ye o de filɛ nin ye bolola n'o ye Amadu Ba ye Sinabefu n'o ye wari mara yɔrɔw station ni a ɲɔgɔnnaw olu ka secrétaire général de ye ale ye olu ka ɲɛmaaba o de minɛnen don bi n'o nalen don ni baarabila ye école ale hukumu kɔnɔna na DEF ko o tun bɛ sen na
defu baara ɲɔgɔn naw banna kunu jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko bafulabekaw fɛ yen olu ka bafulabe kapu min bɛ yen usubi janya ale kapu kɔnɔna na bafulabe mara la ko n'i y'a jateminɛ ko denmisɛnnin min ye 2,000 ani 200 ani 70 ni 7 ko o de kɔni tun bɛ ɲɔgɔndan in na ɲɔgɔndan so tun ye 36 ye ko n'i ye ko jateminɛ sa k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye santiri kɔni 36 in k'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa ko n'i ye a jateminɛ ko 19 olu sera ka baara kɛ min ye ekɔlidenw ye olu kɔni kun tilalen don yɔrɔ minnu na o yɔrɔw ye tun bɛ yen ko nka ko n'i ye dɛfu ta k'a jateminɛ bafulabe mara la denmisɛnnin 70 ani 3 o de ma ye dɛfu ɲɔgɔndan kɛnɛ kan ko mun bɛ se ka na ni nin waleya in ye ko bi ko min ye bafulabe ye a denmisɛnnin caman de bɛ taa tunga la sanubɔyɔrɔ minnu fana dayɛlɛlen don u dɔw bɛ taa o la wa min ye musomanninw ye ko olu bɛ kɔn ka don furu la usubijanyakaw fɛ yen maa 18 ɲɔgɔn na o de ma ye kɛnɛ kan ko o kɛra o sababu ye wa min ye hakilina wɛrɛw fana bɛ yen forolabaaraw ni bin kow daminɛnen filɛ nin ye ko y'a to denmisɛnnin minnu yɔrɔ ka jan olu caman ma se ka ye ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa nin waleya ninnu olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na sabula ko 70 ani 3 kow ka ca kosɛbɛ bingali dɔ o kɛra bankasikaw fɛ yen min ye nɛgɛ kanɲɛ 21 jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔ tatajikaw fɛ yen min ye sunbala olu ka komini kɔnɔna na bankas seerew y'a yira k'a fɔ ko maa kelen kɔni n'o ye cɛ ye o joginna wulikajɔ in senfɛ sa min ye baganw kɔni ye u y'olu caman suɲɛ ka taa n'u ye bamanciwale kɛbaa ninnu k'u taara ni birimisi jabali 2 ye fila t'a dugu la ye o fulaw aw ka misi ta aw den taatɔ tɛ nin ka di fulaw ye hali n'u denw ye k'u taara ni birimisi 2 ye maa si t'a dɔn maa ninnu taara yɔrɔ min sikasokaw fɛ yen ko ka bin musomanin fitininw kan k'a bɛ ka caya ye kosɛbɛ labanna ta in npogotiginin san 5 ko bin taara kɛ o de kan sinsinbalakaw olu fɛ yen kebila komini kɔnɔna na ko waleya in kɛra sibiri tɛmɛnen k'a dugu jɛ dimanche la ko min ye u ka direction régionale min sigilen don muso den ani du kunna ko kɔni ye npogotiginin ta sa yaasa a bɛ se ka furakɛ cogo min Sikaso marabolo kɔnɔna na ko sabula a kɔni hakili caw tun bɛ a la a kumakan olu bɛɛ lajɛlen kun dɔgɔyara maa min ye waleya in kɛ sa kɔni k'u bɛ k'o ɲini sen ni bolo finitigiw k'u y'a bugunatigɛ don olu ma ale Sikaso kelen kɔnɔna na muso 40 olu farala ɲɔgɔn kan u ka jɛkulu kɔnɔna na n'o ye bɛnkadi ye ka Sikaso ta kun fa kun k'a bɛɛ lajɛlen fura fo k'a jɛ kɛnɛba minnu bɛ yen siraba minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra sa k'u wasa don o la yaasa Sikaso bɛ se ka jɛya cogo min ko musow ye nin kɛ sa ko yaasa u ka sigida n'o ye bɛnkadi musow ye k'olu ka sigida bɛ se ka jɛya cogo min ɲɛmaw k'u y'u fo nin waleya in na ko ni ala sɔnna a ma fana min ye nin muso ninnu ye ko ɲina tɛna na kɛ u kɔ bankasikaw fɛ yen o wulikajɔ kelen don saniya waleyaw olu baaraw de bɛ sen na ye min ye musolakaw ni denmisɛnninw ni cɛmisɛnninw ye olu kɔni ye karavani belebeleba de sigi sen kan ka maaw ladɔnniya k'a fɔ ko ji o bɛ se ka kunbɛn cogo di ka yɔrɔw fana furan min ye nɔgɔ jugu minnu bɛ yen olu bɛ se ka bɔ yen cogo min tɛgɛ koli safinɛ na fo ka taa se waleya jɛya waleyaw ma k'olu sigi sen kan ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra jɛkulu fɛ sa jɛkulu min bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔ ni ale bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ conseil des ministres ale y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ laadala ɲɔgɔn ye min n'o kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la n'i ye conseil des ministres ta k'a lajɛ sa jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma ministres kan ka baara minnu kɛ olu kɔni dɔw sigira sen kan sariyakisɛ dɔw kɔni olu taara o de la sa ministre min bɛ dugukoloko kunna ale kɔni ye laɲini kɛ laɲini min b'a to bi conseil des ministres fɛ décret ka ta sa yaasa dugukolo dɔ o ka sɔrɔ ka di ministère des transports mɔgɔw ma segukaw fɛ yen Sikaso Mopti ko k'a bɛɛ lajɛlen kɛ titre foncier ye Sikasokaw ta kɔni k'o sɔrɔla Sikaso commune yɛrɛ kɔnɔna na hectare 2 ar 52 ka taa se santiyari o 6 ma o min filɛ nin ye o bɛna na di Sikasokaw ma segukaw fɛ yen o fana sɔrɔla Segu yɛrɛ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na o ye tari 72 ye santiyari o 8
ko o so in o kan ka di Segu kɔnɔna na Segu yɛrɛ yɛrɛmarakafo maaw olu ko k'olu bɛna o di yaasa baara ka se ka kɛ ko nka ko n'i y'a jateminɛ sa ko a dugukolo kɔni a bɛ sɔrɔ Segu yɛrɛ yɛrɛmarakafo ale hukumu kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka di cogo min dugukolo 2 don min ye Segu halisa Marakalakaw ka commune kɔnɔna na fana u ye ari 98 di ani santiari 87 Moptikaw fana fɛ Seware u ye tari 4 di ani ari 1 ka taa se santiari 19 ma ko nin dugukolo minnu bɛɛ lajɛlen dira ministère de transport mɔgɔw ma sa o bɛna kɛ olu ka bolofara min kan ka sigi o sigida ninnu na yaasa baara minnu kalifalen don o la olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye jɔyɔrɔ ko ye Wolomasiri Tabaw ka ministre ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ ko k'olu kɛ général de brigade ye colonel major Fagimba Ibrahim Kansai ale bɛ o la colonel Gejuma Dambele o b'o la colonel major Nema Sagara bɛ o la colonel major Mohamed Amaga Dolo bɛ o la colonel major Tumani Kone colonel major Issa Ousmane Kulubali colonel major Abbas Koke Dambele colonel major Amadi Anaji colonel major Amara Doumbia colonel major Nou Ouattara colonel major Faraba Sangare colonel major Nana Sangare colonel major Mamadou Massaoulé Samake colonel major Seydou Kamisogo colonel major Moussa Yoro Kanté colonel major Moussa Soumare colonel major Maka Alassane Diara colonel major Famouke Kamara colonel major Malik Di Yoro Diko ani colonel major Daouda Traoré ka taa fara polisiw ka commissaire dɔ kan ko ninnu kɔni jɔyɔrɔ dir'olu ma kunun conseil des ministres la protection civile ale hukumu kɔnɔna na an bɔra ka min fɔ sisan min ye contrôleur général Mohamed Ali Ayiwasun ye ko ale fana kɛra général de brigade ye polisi ale hukumu kɔnɔna na baara minnu bɛ yen ni ministres y'o kɛ ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Sanu ye ale ye ɲɛfɔli kɛ sɔrɔ yɛrɛ kan ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ a n'a musakaw kɛcogo kalo 3 nata ninnu na sa o baaraw bɛna kɛ cogo min ale ye ɲɛfɔli kɛ o kan k'o sɛbɛn k'o yira conseil des ministres maaw la sɛbɛn min filɛ nin ye sa ale kɔni bɛ tali kɛ yɛlɛmaw la yɛlɛma minnu bɛna taa tali kɛ san 2025 ka taa se san 2027 ma yaasa sɛgɛsɛgɛliw ni hakɛ minnu bɛ an ka sɔrɔ ko ta nasira fɛ olu bɛ se ka sanga cogo min sabula o tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan o fɛɛrɛw ye sa sɔrɔ minnu bɛ kɛ a bɛ se ka yakubaya cogo min ka bɛn n'an ka yiriwali kuntalajan kow ye ka sanga san 2019 ani ka na se 23 ma k'o tun ye baara minnu kɛ min ye an ka sɔrɔ bɛ se ka yɛlɛ cogo min na fo ka taa se 6 ma 100 sarada la ko o baaraw k'olu kɛcogo ɲuman o don min ye Sanu ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye musakaw ɲinini ye musakaw sɔrɔli ani sɔrɔ minnu bɛ kɛ olu bɛrɛbɛrɛli a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min ministre Ismaël Ouague ale kɔni ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn kɔni ale y'o sigi sen kan sɛbɛn bɛna n'a to min ye dialogue ale baaraw bɛ se ka don ba la cogo min na a ka ministeriso kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra dialogue fɛ sa n'o ye dialogue intermalien ye ale ye laɲini minnu kɛ o ko hukumu kɔnɔna na sa gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka ban cogo min b'ale ta fan fɛ sa ale kɔni ye waleyaw lajɛ waleya minnu bɛna n'a to jamanakuntigi yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu tigɛ ni o ye dialogue in sigilen sen kan a bɛ se ka kɛ cogo min ko n'i ye dialogue yɛrɛ ta k'a jateminɛ sa k'a kɛra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a ye laɲini minnu kɛ o laɲini bɛ taa se 298 ma k'o y'a to bi jamanadenw bɛɛ lajɛlen da donna kuma na a ko ko bɛn ni kɛlɛya hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni ye politiki ko kumaw olu yira a la yiriwali kuntalajan ko kuma fo ka taa se jamana lakana ko ma ale ni politiki ani jamana wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ kumaw min ye lafiya bɛ se ka don ko hukumu kɔnɔna na cogo min minisiriso in kɔni cɛfɔ ni kan bɛ ale kan ka baara min kɛ o hukumu kɔnɔna na san 2024 ka taa se san 2028 ma o sɛbɛn ale y'o labɛn ministre des affaires étrangères n'o ye Ablaye Diop ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko jɛrɛ belebeleba min kɔni kɛra Mali ale ni Rwanda ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw ko olu kɛra nin kalo in tubabu kalo sale tile 25 ka taa se tile 27 ma Kigalikaw fɛ yen ko min ye o baara ye o y'a to sa jɛkulu in ka lajɛ belebeleba fɔlɔ ko o kɔni bɛna boloda min ye waleya in ye ko o kɛlen sa ko a y'a to baara minnu bɛ bi ni olu sigira sen kan u ka se k'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn bɛ taa 20 na Mali ni Rwanda ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ se ka kɛ cogo min na o kɔfɛ sa baaraw bannen min ye Paul Kagame ye Ablaye Diop ko a y'ale yɛrɛ bisimila Asimi ye folikan min ni cikan min don a da ale taara o fɔ a ye k'o bɛna n'a to Mali ni Rwanda olu bɛna yɛlɛ olu bɛna sana yɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se ka baaraw kɛ balimaya ni sinjiya ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna na Ablaye Diop y'a yira fana k'a fɔ a ka tagali sen fɛ Rwandakaw fɛ yen
min ye u ye barosigi kɛ barosigi min bɛ tali kɛ lakana ko kan général Alu Boyi Jara ni ale yɛrɛ an ka wolomasiri taba minnu bɛ pankuru ko tuma olu ka ko ale y'o kuma kɛnɛ ɲɛnamaya ka fa fara ale yɛrɛ Ablaye Job kan ko lajɛ in kɔni y'a to sa cɛncɛn fo ka jamanaw bɛ ka baara min kɛ bi u ka ta misali la baara kɛcogo ɲuman k'o ka sigi sen kan wa fana ko ni Ala sɔnna a ma u ye baara min k'o kɔnɔna na sisan k'o fana bɛna timɛ Job ko nin kalo in tile tan mɛ kalo tile 17 fana ale tun bɛ ɲamɛkaw fɛ yen ɲamɛ min ye AES ye ale ka denguli papiyew a n'a ka wolosɛbɛnw k'u y'olu bɛɛ lajɛlen dilan k'o ban pewu o kɔni ye ɲɛbila ye ɲɛbila min bɛna kɛ jamanakuntigi kan ka ɲɔgɔn ye min kɛ Bamakɔ yan u bɛ se k'u tɛgɛnɔ bila o la cogo min na Ablaye Job ko Mali ni Burkina ni Niger kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ k'a bɛna kɛ confédération ye bɛɛ lajɛlen ka jamanaya baaraw bɛ tu i bolo nka u bɛ jɛ ka to ka ɲɔgɔn ye i n'a fɔ jɛkulubaw bɛ cogo min na bi ko nin ye ɲɛbila baara ye ɲɛbila baara min u taara u bɛɛ lajɛlen yira général de brigade Abdramane Tchani la ale min ye Niger farancɛla fanga ɲɛmaa ye nin waati in na ministre min bɛ kalanko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye brevet de technicien ye ko olu baaraw daminɛna a fɔlɔ n'a filanan n'a sabanan ka taa fara min ye DEF kan min ye CAP ye olu bɛɛ lajɛlen baaraw ko olu kɔni bɛ sen na min ye ministre ye a ko ɲɔgɔndan ninnu kɔni k'u tako fɔlɔ n'u tako filananw ko olu bɛ to sen na sa fo nin juin kalo in tile 10 ko wa fana ko min ye baaraw bɛ taa kuncɛ ko fo juin kalo tile 14 ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ k'u kun ye kalanko min fɔ ko ka sigi sen kan yaasa fasodenniya wale bɛ se ka don jamanadenw na cogo min na ko olu baaraw k'olu daminɛna k'a bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛna mɛ kalo tile 25 kalan ninnu sa ko olu kɔni bɛna tali kɛ min na o ye fasodenɲumanya waleyaw ye denmisɛnninw olu bɛ se ka hakilina sɔrɔ cogo min faso kanuni na faso taabolo min ye kalikan minnu bɛ yen jamana yɛrɛ ka bonya jamana ka taga ɲɛ adamadenya bɛ tɔbɔtɔ cogo min na faso bɛ se ka jɔ cogo min k'i kwada faso la k'a dɛmɛ ko baaraw kɔni bɛna kɛ kalansenw ye kalansen min bɛna kɛ maaya ni danbe olu kocogo ka n'an ka faso seko ni a dɔnko kow bɛɛ lajɛlen ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kalan ye min bɛna k'u kun baara in k'a bɛ kun cɛ ni Ala sɔnna a ma juin kalo tile 8 o tɛ sinikɛnɛ ye sa wa k'a bɛ kɛ palais des pionniers la Janɛgɛlakaw olu fɛ yen ministre min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye semaine nationale de l'intégration ye ko baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔ yan mɛ kalo tile 25 ka taa kuncɛ mɛ kalo tile 30 ko baaraw ye tali kɛ farafinna bɛ se ka kɛ misali ye cogo min na diɲɛ yɛrɛ nin waati in na yaasa min ye adamadenw ye u bɛ se k'u sen don u ka kow la cogo min u ka jamana yiriwali kow la cogo min na farafinna ka kelenya tɔnba o baarakɛyɔrɔ la sa Bamakɔ yan n'o ye Tour d'Afrique ye ko baara ninnu kɛra yen ɲɔgɔndanw yera la tobiliw yera la min ye maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila n'olu nalen don an ka jamana kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Tour d'Afrique la ko premier ministre ale tun bɛ kɛnɛ kan ani ministre d'État drapeau bɛɛ lajɛlen layɛlɛla olu ɲɛna journée minnu bɛ yen fana n'o ye hakili jagabɔ ye k'u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ su kɛrɛnkɛrɛnnen u y'o su fana sigi sen kan farafinna ka kelenya tɔn su k'o de sen fɛ sa bɛɛ y'i ka jamana dumuni tobi ka na n'a ye ministre ko nin waleya in kɔni y'a to sa ko baara in kɔni k'a kɛcogo ɲɛna a ye kibaruya fana di ministre min bɛ lakana ko sigida ko kunna ale ni saniya ni yiriwali kuntalajan ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ jiko kan sa k'o tako 10 k'o kɛra Bali n'o kɛra Indonésikaw fɛ ko Mali tun b'o kɛnɛ kan fɛɛrɛ ni dabali bɛ Mali bolo jiko la ani ji matarafaliko la k'u taara o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an yɛrɛ sera ka baaraba minnu kɛ ministre a ko k'a y'a da don o la k'u ka baaraw kun cɛra ni min ye sa o ye k'a fɔ hakilina kuraw ka di yɛlɛmaw ka se ka kɛ sabula ji min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ji in bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ maa minnu bɛ yen ni baw b'u bolo k'an k'u mago d'u la ji tɔnyɔrɔw ale ni jamanakuntigi yɛrɛ bɛ ka baara min kɛ bi ka ji di maaw ma ko u ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ bi ko 100 sarada kɔnɔna sa ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko Mali taabolo ka ɲi kosɛbɛ nka fo musaka de ka ɲini ka fara jamanakuntigi ta kan yaasa min ye jiw sigiyɔrɔ bɛ se ka di mɔgɔw ma hali bi ko jiko mago o kɔni bɛ maaw la kosɛbɛ yɔrɔ caman u ka lajɛ in fana a ye Mali fo Mali fana ye baara minnu kɛ foli ni bonyamasegin kɛra an ka jamana ye a ko kɛnɛ kan ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko Genèvekaw fɛ yen n'o ye Suisse ye ale tun bɛ yen diɲɛserege 4 ka tɔnba min bɛ yen n'o ye OMS ye o ka jɛrɛ 77 ale tun b'o kɛnɛ kan jɛrɛ 77 in sa ko o kɔni kɛra mɛ kalo tile 27 ka taa se juin kalo tile fɔlɔ ma colonel Assa Bajalo y'a jira k'a fɔ ko kɛnɛya ko bɛɛ lajɛlen k'i sen don a la ko a tun bɛ tali kɛ o la ministre Assa Bajalo y'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na ale y'i sinsin min kan baara minnu bɛ ka kɛ an fɛ yan n'o ye AMO ko ye
amo min ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'i sen don o la jamanadenw bɛ se cogo min na ka o ko faamu a ko ko min ye jɛrɛba in fana senfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan fana k'a y'i sinsin min kan o ye k'a fɔ bi Mali bɛ ka baaraba minnu kɛ yaasa maaw bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ cogo min na ani maaw bɛ se ka tɔbɔtɔli bɛ se ka kɛ cogo min na sɛgɛnnafiɲɛbɔ waatiw la ko Mali yɛrɛ tun bɛ yen k'o kɛra sababu ye ka se ka bolodi ɲɔgɔnmaw sinsin u ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ nin waleya ninnu dɛmɛ a baaraw bɛ se ka yiriwa cogo min na an ka jamanaw kɔnɔna na minisiri y'a jira fana k'a fɔ ko min ye nin waati in na ko bana minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ sa ko o kɔni ko a bɛ ka nɔgɔya min ye test minnu bɛ ka kɛ k'o test bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ coronavirus ale ni dengue la ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan a y'a jira conseil des ministres maaw la sa k'a jira k'a fɔ ko dengue kɔni ko o yɛrɛ kɔni dɔgɔkun tɛmɛnen na o fɛn ma ye furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita ye a ko jamanadenw k'u hakili to u yɛrɛ la fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don k'olu kɛ yaasa ka se ka tanga bana jugu ninnu bɛɛ lajɛlen ma sabula bana kunbɛn o ka fisa bana furakɛ ye kunungo min ye juin kalo tile 5 ye san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale ye conseil des ministres a fa siri Aki n'o ye autorité de la communication ye k'a b'a da arajotigiw ni télévision tigiw tulo kan ko nin waati laban in na ko maa dɔ bɛ yen maa min n'a hakili canin tɛ kosɛbɛ ten k'a tɔgɔ ye ko Amadu Tarawele yanfa han ye yanfa yan malo e ma se ka kɛ jara ye ko o de filɛ nin ye ka wuli sa ka taa wari ka t'o minɛ arajotigiw la Aki tɔgɔ la ko wa ko f'a b'i sinsin ko Aki ɲɛmaa yɛrɛ de ko k'a k'a bila nin Orange Money in na ko n'o kɛra kɔni k'a bɛ tigɛ ka bɔ aw kan ka taa wari min sara Aki la numéro min b'a bolo 77 fu 5 5 58 57 min ye 73 55 49 fu ko nin numéro fila in k'a k'aw kɔlɔsi nin na dɛ ni nin tigi y'aw wele 75 05 57 50 67 73 55 49 00 k'aw kana tama wo sɔgɔlen ci a ma Aki m'a ci bi a m'a ci sini Aki président n'o ye Gawusu ye a ko k'a b'a ɲini arajotigiw fɛ télévision tigiw Mali kɔnɔna maa maa bɛ yen n'i bɛ bɔlɔlɔ ni fɛnw sanfɛ k'i k'a dɛmɛ ni kibaruya ladili la fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la ko Aki wari a tama wo sɔgɔlen a tɛ sara wa min ye Aki ye ale ka compte banque o bɛ BMS de la Aki président ko n'o ye Gawusu ye k'a bɛ faamuyali ko ɲuman ala nin cɛ ye joli minɛ de est-ce que nin tɛ saga sɔgɔ ɲini na han a gannen don Coupe du Monde 2006 ale hukumu kɔnɔna na Aigle ko kabini u bɔra Koniwarikaw fɛ yen quart de finale la n'o banna 2-1 na ka taa Karisalakaw olu kanu na u ma ndolanci fɔlɔ ko nin kɔni bɛna na k'u ka ndolanci fɔlɔ ye u bɛ se ka jamanadenw hakili sigi cogo min bi ni Ala ma kuran dɛsɛ parce que o fana kan ka fɔ dɛ parce que bɛɛ t'a ye o ko nɛgɛ kanɲɛ 19 ko a bɛ kɛ min ye ORTM ale jabaranin sanfɛ ko o kɔni hukumu kɔnɔna na sa a balontan ye ko a bɛna na ja kosɛbɛ sabula min ye Ganakaw ye ko olu nalen don u ka cɛkɔrɔba denkɛ fɔlɔ o t'a la n'o ye André Ayew ye nka u ka denmisɛnnin min bɛ yen n'o o ye Kudusi ye ale ni Partey ko olu kɔni bɛna na yan bi ni Ala sɔnna ma ko jagoya ko fɔ an ka gagner yaasa an ka se ka an ka jɛkulu ɲɛmaaya sɔrɔ ko n'o bɔra yen sa min ye tarata nata yen an kan ka taga Madagascar de tɛ yan an n'o de bɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen baaraw kan ka se ka kɛ an ka taa ɲɛ kɔnɔna na min ye nanzaralakaw fana fɛ yen bariyandulatiw caman kɛra Faransi kɔni ale ni Luxembourg tun bɛ ɲɔgɔn na an bɛ se ka min kɔni fɔ ngolo segi cogo ɲɛna a kɛra i ko ngolo de tun bɛ ninnu jɛ i ɲɛ b'a la dɛ i bɛ jɔ mɔgɔnin fitinin dɔ la n'i y'a bɔ i ka fɛn na a dawula n'a sanga n'a makama bɛɛ bɛ taa de kunu n'i ye ngolo ye i b'a fɔ ko non komi kuran t'aw fɛ yen n bɛ tila k'a yira o la a y'a mɛn ni ne yɛrɛ fana bɔra kuran tɛ yen koyi ne b'aw ka groupe de k'a la ka to yan ka mɛn n'a taara dɔrɔn ne bɛ sin ka télé yɛrɛ bɛɛ bila ala cɛ k'a bɛɛ dayɛlɛ aw ka groupe kɔni n'an bɔra yen
amta bago jigoroni wa fo yoro masa ko kalabankoro adeken lamɛnbaaw an bɛna hakɛto ɲini k'aw fɛ sabula an bɛna kuma minnu fɔ u fɔcogo don nka nɛnni tɛ muso minnu bɛ u musoɲɔgɔnw ɲini ani cɛ minnu b'u cɛɲɔgɔnw ɲini ko olu ka gurupu belebeleba de minɛna kalabankɔrɔ adekɛnikaw fɛ yen muso dɔ bɛ yen ale bɛ musoɲɔgɔnw de ɲini ale binna a musoɲɔgɔn npogotiginin dɔ kan ni cɛya mananama ye kojugu kɛlɛba dagabana bura isaka ale taara kibaruya kɛnɛ in kan a ko dugudenw ko u nisɔndiyara ko nin dagabilen taara ka bɔ olu dala sa ko so in kɔni ko n'i ye so in ye k'i yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fujunnen don so in kɔrɔ k'i hakili to ko kuntan fɛn fɛn na cɛ ni cɛ muso ni muso cɛ ni cɛ dɔrɔgu gulɔ sisa ko hali sitanɛ yɛrɛ bɛ siran so in ɲɛ ko ni sitanɛ yɛrɛ nana kojugu kɛlɛbaa ko ten dɛ ne ka sɛbɛnni tɛ dɛ dagabana isaka kɔni a ko nin ko in ko nin daga bɔ nin defo fana b'an na dɛ maaw bɛ k'an ni k'an ka kin kɔnɔ maa si tɛ sɔrɔ min bɛ taa fɔ ko nin min bɛ ka kɛ k'a tɛ bɛn an ma orchestre dɔ kɔni bɛ ne ka so kɛrɛfɛ a tɛ si ye sini ni su kora dɔrɔn olu b'u kɛ fɔli kan su o su o tɛ se ka ɲɛ o maaw cɛ ma non anw ti koralilaw anw ti chrétien a bɛ taa ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ kojugu kɛlɛbaa ko mɔgɔninfin tɛ miiri ko la ko ye kojugu ye cɛnimusoya la ko bɛɛ lajɛlen dagayɔrɔ de ye yɔrɔ in ye min ye yɔrɔ juguba in ye sa ko maa dɔ tun b'a la o tɔgɔ ye jeliba ye ale de bɛ maaw bɛɛ lajɛlen sugu bɛɛ ɲini ka t'u kari ɲɔgɔn kan ye isaka ko k'olu sera kɛnɛ kan tuma min k'a bɛ tiɲɛ fɔ an ɲɛna ko dugudenw de y'olu wele u k'olu ma ko homosexuel dɔ k'o kɔni ko tɛgɛ karila o la k'u kana a ko lajɛ ko polisilakaw kɛlen don k'u ka kare fa tɛw olu selen kɛnɛ kan olu taara sɔrɔ yɔrɔ in bɛ kalaba adekɛn jama baden de kɔni tun bɛ yen min ye buwadennin dɔ u b'a fɔ min ma ko sika ko a n'o man jan ɲɔgɔn na adekɛn na min ye bamanan ye a ko ale ɲɛ su yɔrɔ in kan k'ale maaw sinna ka ta ten a ko ale selen taara sɔrɔ polisiw olu kɔni tun bɛ yen n'o ye Bakɔjikɔrɔ ni ACI polisiw ye protection civile maaw olu tun bɛ kɛnɛ kan yen ka taa fara ɲininikɛlaw bɛɛ lajɛlen kan sa polisi kunda ko min ye waleya min kɛra olu ye kibaruya min sɔrɔ kɛnɛ kan k'a taara ka ɲɛsin maa min ma k'a bɛ fɔ a ma ko jɛnɛni fana ko in ka fɔ dɛ n'i ye npogotiginin min tɔgɔ la kɔni olu fana ye problème ye dɛ Fatumata ni Awa ni Fatumata ni Mariam ni kɔni ko jɛnɛbani ale bɛ kin kɔnɔ ye min ye olu bɛna kuma min o y'a sɔrɔ u ye jɛnɛbani cɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ko maa binna kan cɛnimusoya sira fɛ nka maa min binna kan k'o fana ye musobakɔrɔ ye a joginnen joli bɛ ka suuru ka bɔ a musoya la a lamɛnbaaw ka hakɛ to k'olu nana bɛn n'o ye maaw bɛ k'o kuma de fɔ kɛnɛ ma olu ye maaw lajɛ sa ka so in yɛrɛ lajɛ u y'a ye k'a fɔ ko so in kɔnɔna na u ɲɛ donna fɛn minnu kan olu tɛ fɛn ɲumanw ye cɛw ni cɛw bɛ cɛw ɲini cogo min musow bɛ musow ɲini cogo min hakili tɛ fɛn o fɛn la sa ko o bɛɛ lajɛlen kɔni ko o bɛ yen waati min na hakilisigi kɛra ni jɛnɛni nana jɛnɛni yɛrɛ si bɛ san 17 la olu kɔni y'a ɲininka sa ko jɛnɛni ko mun ye sɔrɔ a ko ale kɔni bɛ kin na yan so in min filɛ nin ye o y'olu ka so ye min ye ale n'a somaw olu de bɛ so in kɔnɔ ye ale kɔni nana muso in min filɛ nin ye o de ye ale wele n'o tɔgɔ ye ko nana de y'ale minɛ ka se ka mana dɔ don ale la lamɛnbaaw ka hakɛ to a musoya yɔrɔ la ko ka taga na ale ye a ko waleya in kɛra cogo min na sa ko nana de y'ale wele ka na ko a ka na ko a bɛna na kuma fɛ ko komi u bɛɛ lajɛlen bɛ kin kelen ale ma siran ale tugura nana kɔ ko nana ale nɔfɛ sa k'a fɔ ko k'a ka n'a kɛ k'a ka don so kɔnɔ k'u muso dama k'ale bɛ se ka mun kojugu k'a la ko denni ale nana k'i sigi tuma min ale ɲɛ b'a la gulɔ buteliw bɛ yan fɛ sisaw bɛ yan fɛ maritabaw bɛ yen dɔnkili bɛ ka k'a la godon ko ale y'i sigi ale ja tigɛra ale ko ba nana ne bɛ taa ne ma deli nin ko ninnu na ne ma deli ka nin ye ko y'a sɔrɔ nana ye i fa tewu dulɔ la ale ko k'a bɛ bɔ yɔrɔ min a y'ale mɔmɔli daminɛ
nana ale bɛ sɔmi ko la denni ko k'a bɛ bɔ nana y'a sama ka na n'a ye ko ni ala y'a ci k'a na sizo kɛ ka ani diɲɛ fara yan sisan o y'a sɔrɔ dulɔ ye i y'a ka baara kɛ o de la sa a y'i bolo kari ka don a ka minɛnw na min ye cɛya manama ye a y'o ta sa k'o bɔ k'o don a yɛrɛ la kelen k'o don a yɛrɛ la sa lamɛnbaaw ka hakɛ to a ka sɔrɔ ka jɛli daminɛ sa ni npogotiginin fitinin san 17 in ye denni ko ko waati min na ale bɛ sɔmi ko la o y'a sɔrɔ joli bɛ ka bɔ ale la k'a ko nin tɛ foyi tiɲɛ ko nin kɔni nin y'i kɛlen maa de ye sisan sawo i n'anw bɛɛ kɛra kelen an bɛɛ tɛmɛna nin sira in de fɛ nin an b'a min fɔ sa k'a fɔ ko nin kɔni nin y'i donnen musoya de la a ko k'ale bɛ kulo k'a y'i bolo firi ale da la ale kirinna a y'i mago ɲɛ ale la k'ale ka fini bɛɛ lajɛlen bɔ a la jɛnɛni ko min ye muso in ye k'a ye ko da ale kan ko hali cɛbakɔrɔ tɛ se k'a kɛ ale ni dimi bɛ ɲɔgɔn na sa ale y'i to la yɔrɔ min na dɔrɔn ale ɲɛna bɛ ka tigɛ waati min ale ye da gosi k'a mɛn da gosilen kojigi kɛlɛba n'o ye Isaka Kulubali ka fasiri don a ko ale ka ɲɛnamini bɛ ka ban tuma min ale ye da gosi k'a mɛn da gosilen maa jumɛn nana jeliba o de ye nana ka ciden ye wa ale de bɛ so kojugu bɛɛ lajɛlen kɛ jeliba kɛlen ka tila ka kumaw la tuma min a ko dennin ma nin don bolo o ye cɛya mananama minɛlen a dennin bolo ko wa ko n bɛ min f'i ye an bɛna wariba de d'i ma kana kuma polisiw fɛ dɛ taa u ka so i ka t'i sigi ni ala sɔnna an bɛ taa banki la sisan n'i nana nin ye ka sɛgɛn bannen pewu dennin ko ale bɔra ale m'u la kɔlɔsi tɛmɛbaa faga lajɛbaa ka bɛɛ bɛ k'i ɲɛ suru ale kan k'ale lajɛ cogo min na o ma ale ja ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka siran ka yiran joli bɛ ka bɔ ale la hali bi o de la sa ale somaw ye sapeur pompier maaw wele sapeur pompier maaw de nana ale ta sa ka taa n'ale dɔgɔtɔrɔso la ka fura kunfɔlɔw kɛ ale la dɔgɔtɔrɔw y'a lajɛ k'a ye k'a fɔ tiɲɛni kɛra siganama fɛn fɛn tun b'a kɛnɛ kan n'olu ni nana ka surun ɲɔgɔnnaba nana u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ mɔgɔ man kan ka fɔ nin kɔnɔ ba nana yɛrɛ nin tɛ ba ɲɛnama yɛrɛ ye ko waleya in min ye muso in ye k'a ti foyi fɛ n'a muso ɲɔgɔn tɛ so in kɔnɔna na ye a bɛ wari de di olu ma ani olu bɛ maa mago ɲɛ ko wa ko min ye maa min ye n'o o ye dennin nɛgɛ ka don a kan o ye 5 don fiɲɛ na nka min ye joliba ye tɛgɛ dara joliba kan joliba ɲininkara sa k'ale ta ye mun ye nin ko in na yan ale ka ko a ko ko jɔn ko ala ale de bɛ nin waleya in bɛɛ la koyi n'i ye maa donnen ye ale don ale jeliba don jeliba minɛ u kɛlen k'a minɛ tuma min na u y'a ɲininka jɛnɛni na k'a bɛ jɛnɛni ka ko kalama a ko ko jɛnɛni binn'olu ka jan kɔnɔ sisan Bakɔ Jikɔrɔ ni polisiw sa ni o ye Sogodugu ka maaw ye olu ye u ka brigade maaw de bila baara la sa Sogoba ale ka brigade maaw n'o ye commissaire principal Sogoba ye olu ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye jeliba ye o tɛgɛ kɛ o la maa wɛrɛw bɛ yen n'olu ye siganamaa ye 5 ɲɔgɔnna u y'olu fana minɛ so in kɔnɔna na sa i kɔni hakili tɛ fɛn fɛn la min ye dennin binkɛra ka dara min kan o tun bɛ yen min ye cɛya mananama ye o fana sɔrɔla ye minɛn wɛrɛw sɔrɔla ye min ye muso in bololaminɛnw caman ye jeliba min tun y'a fɔ u ɲɛna k'a fɔ ko ale sen tɛ ko foyi la ko daminɛ jeliba tilala ka na jɔ a la brigade maaw ka sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw ye mun yira o ye k'a yira k'a fɔ ko ninnu ka yɔrɔ in ye yɔrɔ min ni cɛw ni muso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen dɔrɔgu bɛ taa yen dulɔ bɛ taa yen kojugu damandan sugu bɛɛ lajɛlen bɛ taa yen o de la sa maa minnu bɛ yen n'u y'u tɛgɛ da olu kan ale ni joliba u taara ni olu ye commune 5nan procureur fɛ yen ale kɔni ye sɛbɛn da olu kan sa ko ka taa ni olu ye min ye polisilakaw ye u ko k'u b'a dɔn ko ni nin waleya in kɛra ko maa dɔw bɛ yen n'olu bɛ nin ko in duguma n'o olu bɛ yen olu ni maa caman bɛ yen minnu bɛ polisiw nɛni nin ko ninnu na k'o tɛna polisiw bali u ka baara la dɛ u seko n'u dɔnko ye fɛn o fɛn ye k'u bɛna o kɛ yaasa basigi ni lafiya ka don kojugu kɛlɛbaa ko k'an ka hakili to an denw na an ka hakili to an ka sigidaw la an ka hakili to an yɛrɛ la sabula maa jugu ni ɲin fɔlɔ i yɛrɛ ye ala ka hakili ɲuman d'an ma sɔgɔmada in na taa an b'o jɔ yan Amara Nun Keyita k'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye Keba Jalo ye Zɛgiliw ala ka se di u ma bi ala ka jamana kisi ala ka jamana tanga si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an ma musokɔrɔba ka san 18 soma yɛlɛmali
bɛ dugawu k'a fana Ala k'a dayɔrɔ suma ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen san caman an ka jɛ ka dugawu kɛ a ye a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ.